Malien den bɛ fɔlen no Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi an sigira kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoni kumaba minnu n'a bɔra ka bi jamana in kɔnɔ an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni Bumabel bɛna sigi a bɛna da don a la. Nka kunnafoni min bɛ bi n'an bɛna an da don la page caman bɛ aw sɔgɔlen b'o la Kabala TV b'a la Kabala page Bumabel Jawara page Media A TV Musabugu 24 aw sɔgɔlen no page dama dama la sisan. Donc bi an bɛna kuma fɛn min kan 49 militaire ko in walima 46 militaire ivoirien ye kabi dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen a kuma bi senna kabi an ka ɲɛmɔgɔw u ma taa Nations Unies na délégation dɔ kun wulila k'a bɛna f'a nana retard la tuguni o délégation bɔra yan kunu olu bɔra yan bi Sierra Leone président nana kunu an y'a mɛn fɛnɛ Ɲoro Asurafu Surafa ko Alasani ka mɔgɔ dɔw fɛnɛ wulila ka s'ale ma ni maa wɛrɛw donc a ko kɔni a daga kalayalen don sisan a ji wulilenba don a ko in bɛ cogo di ko in an bɛna kuma di Bumabel ma an k'an da don la ka walawalali caman kɛ ko in na an bɛ yɔrɔ jumɛn sa 46 soldats ou bien militaires walima mercenaires ne yɛrɛ t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na mais a fɔcogo ɲuman bɛ Bumabel bolo Bumabel ko in a ko in a bɛ ka taa taasira min kan e yɛrɛ ɲɛ b'a bɛɛ la ko in bɛ cogo di sa bɛ se ka mun de fɔ ko in na. Damangile n b'i fo ka nin ɲininkali la ka hakɛto ɲini fɛ fɛn min ye silamɛw ka fanfɛla ye n ti n da don la o ye diinɛ bonya ye a man di ye k'olu commenter mais côté politique CEDEAO mɔgɔ minnu nana u y'a essayer k'u bɛ fort tɛgɛ de forcer Fort Yasin bɛ Togo président ale de tun bɛ ka équipe nin conduire a ka médiation kɔnɔna la a sera ka mɔgɔ 3 bila o mɔgɔ 3 bilali mun kɛra CEDEAO mɔgɔw jɔr'o la parce que CEDEAO bɛ ka fɛn dɔ de éviter o fɛn fɔlɔfɔlɔ ye mun ye CEDEAO tɛ fɛ jugement de ka kɛ CEDEAO bɛ fɛ ko in ka kɛ k'a ban jugement kana kɛ a la ni jugement kɛra la don o don CEDEAO ko bannen Mali kɔnɔ Damangile ni jugement kɛra nin dossier la ko Mali autorité sɔnna ka ninnu juger i n'a fɔ Mali autorité bɛ ŋaniya mun b'a kɔnɔ k'a kɛ k'u juger audience publique ka daluwaw bɔ ka avion bɔ ka fɛnw bɔ ni Mali ɲɛmɔgɔw sɔnna k'o kɛ don o don CEDEAO bɛ fɛ k'o de éviter parce que o ye Mali ka gouvernement ka intention ye donc pression fɛn fɛn filɛ nin ye deli wo fɛn mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ kanalen a bɛɛ kun ye dutɔ foyi ye ka fɛn min ye jugement de éviter président saba min nana kunu Macky Sall y'i désolidarité ka bɔ a la mun na parce que Macky Sall y'a yirila k'a fɔ ale ka nali Mali la nafa t'a la nafa t'a la mun na a bɛ Mali autorité mɔgɔw dɔn quoi a b'u dɔn ale b'a dɔn ale tun bɛ nin dossier in na ale kumara fɛn dɔw yirala ale la min n'a yirala président fɛn fɛn na a bɛ kuma bali la quoi a b'i bali kana se ka kuma Fort y'a yira k'a fɔ u bɛ fɛ ka min kɛ a tɛ ɲa u bɛ fɛ k'a fɔ k'u bɛ ale bɛ ka baara min kɛ k'u b'ale toliya ka bɔ baara ma ça fait jugement in c'est déjà tout est déjà connu parce que sɔrɔsi in bɛ baara ka ban donc a kana lebu kana da kɛnɛ kan Fort ko o kɔni o banna ka ban parce que u kumara mais u ka bila an b'o de nɔfɛ u ye Fort fɛnɛ dabɔ kuma la parce que Fort dernier minute la Fort fɛnɛ y'i ban ka na donc u y'o de bila Adama Barrow place la mɔgɔ min yɛrɛ nana n'a tun bɛ délégation kunu ni Mali yɛrɛ ka bonya n'a ka hɔrɔnya tɛ Mali tun man k'a tigi reçoit n'o ye Nana Akufo ye nin de y'i ban Mali embargo n'a fɔra k'a bɛ wuli ka bɔ Mali kan kuma o kuma a b'a fɔ k'a b'i sɛnɛ ka k'a tɛ kɛ ko Mali embargo tɛ wuli ka bɔ Mali kan Fort fɛn Nana Akufo de ye nin baara kɛ Damangile kunu u nana Mali ɲɛmɔgɔ ye kuma damadɔ de f'u ɲɛna n'u sera k'o jaabi nkalonba 2 de bɛ kuma in kɔnɔ nkalon fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n b'a bɛɛ ta k'a d'i ma la note verbale de la MINUSMA ka note verbale mun bɔra o note mun ni MINUSMA yɛrɛ bɛ kuma a kan k'a yira k'a fɔ ale dɔnyɔrɔ foyi tɛ nin ko la wa hali n'ale dɔnyɔrɔ min b'a la ale tɛ ninnu dɔn Damangile o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye MINUSMA b'a fɔ ko lien contractuel foyi ale t'a si kalama k'a fɔ ko Alimanw ni SAC ni Alimanw bɛ yɔrɔ min na olu ni corps militaire ninnu ka daluwa k'ale tɛ foyi dɔn a la n bɛna contrat de ɲɛf'i ye le contrat est signé le 4 juillet 2019 kuma lamɛn dɛ corps gouvernement b'a fɔ k'ale yɛrɛ fɛnɛ
ale yɛrɛ fɛnɛ bɛna ka na kuma dɔ fɔ a ka communiqué kɔnɔ ko même s'il déplore des manquements mais malien bɛɛ ka kɛ seere bɛɛ k'a lamɛn contrat signé le 4 juillet 2019 contrat signé mɔgɔ ni mɔgɔ min cɛ b'o dɔn contrat ma cɛ municipal ni ɲɔgɔn cɛ dɛ mɔgɔ minnu bɛ ka contrat signé minnu tɔgɔ f'i ɲɛna contrat signé o don mɔgɔ min bɛ ka Côte d'Ivoire représenté n'i ye journal Finks n'i ye le Finks kɔnɔna lajɛ a ka numéro 702 a bɛ t'o ta a bɛ t'o kalan contrat in copie b'a kɔnɔ contrat signé mɔgɔ min tun bɛ ka Côte d'Ivoire représenté o don o de tun tɔgɔ général Lassana Doumbia général Lassana Doumbia ale de tun bɛ ka Côte d'Ivoire état représenté Damangile contrat filanan mɔgɔ min jɔn tun bɛ ka Allemand représenté o de tun ye Stéphane Kochler ale de tun bɛ ka Allemand représenté Damangile i bɛna dɔn nin de la ko Mali faama caman sen bɛ ko in na Mali ɲɛmɔgɔ caman bɛ janfa la nin ko la bon n bɛna o de ɲɛf'i ye c'est pour cela bɛɛ bɛ k'i fiyɛ delili kan mais n bɛ min fɔ Ala tɛ maliyɛnw ka hakɛ to juru la bilahi n'Ala y'o kɛ fo n'a sɔrɔ maliyɛnw ma muɲu ka sabali fo n'a sɔrɔ mɔgɔw dahirimɛ ma tiɲɛ fo n'a sɔrɔ mɔgɔw ma degun sugu bɛɛ u ɲɛ la donc contrat signé mun bɛ contrat kɔnɔ wari min kan ka di u ka bɔ n'a daloya ça fait 250 millions wari joli de tun bɛ verser nin sɔrɔsiw ninnu ye nin ye an ma don 8e détachement na dɛ nin ye ko in yɛrɛ nana cogo jumɛn o don faama dɔw tun bɛ yen olu ka affaire don jamana yɛrɛ bɛ dafiri cogo min na n'i ye contrat in kɔnɔna lajɛ contrat in na a b'a jira k'a fɔ ko officier de k'a bila troupe ɲɛma ka na kɔlɔsili kɛ il faut un lieutenant pour que ka troupe coordonner c'est pour cela 8e détachement na il y avait 2 lieutenants o lieutenant ninnu fɛnɛ ko k'a daminɛ grade lieutenant capitaine commandant fo ka taa bila colonel la ça fait ni troupe in bɛna officier supérieur dɔ k'a bila ɲɛma ou bien officier supérieur en tout cas officier kɔni k'a bila ɲɛma Damangile o y'a fɔlɔ-fɔlɔ ye i miiri han ça c'est les contrats entre une société simple et un état étranger o tuma u bɛ ka Mali filɛ dugu façon jumɛn ye nin kɛra n bɛ ka fanga kɔrɔ wagati de f'i ɲɛna 2019 contrat kɔnɔ kuma de ye nin min ni 8e détachement min minɛla u minɛla ka contrat min to sen na voilà o kɔnɔna la ni journal de Finks ta k'a lajɛ contrat copie bɛ yen Finks bɛ a fɔ cogo min les sous-officiers juniors o ye k'a daminɛ charan chef adjudant ninnu na ka yɛlɛn ka taa Damangile ko ka kɛ mɔgɔ ye ale ka marifa i b'a dɔn ale ka marifa ka kɛ mɔgɔ min ye ko AK-47 de kan ka k'ale bolo le type d'arme que la personne doit disposer AK-47 de kan ka k'ale bolo n'o bɔra yen soldats minnu bɛ yen chaque élément doit disposer 2 mitraillettes PKP o mitraillette minnu fana bɛ yen ko balle min kan ka k'a la o balle dɔgɔmanin kan ka kɛ 6,6 mm fois 2x nin ye arme in balle de et ni Ala ni kira cɛ société de gardiennage vigile ka baara kan kɛ de type d'arme kuma lamɛn dɛ ko marifa fɔlɔ-fɔlɔ min kan ka kɛ officier junior bolo Damangile ko nɔgɔmanin kan ka kɛ AK-47 ye AK-47 mun n'a balle min bɛ don c'est calibre min bɛ don ale la bolo calibre min bɛ don ale la ko o ka kɛ au minimum 6,6 maintenant a ka fɛn min a bonya hakɛ o ka kɛ 54 mm Damangile o fila de kan ka kɛ élément kelen-kelen bɛɛ bolo 2 mitraillettes mɔgɔ kelen ça c'est o ye soldat ye dɛ Damangile ko ou bien n'o ma sɔrɔ u bolo mitrailleur PKP k'o ka sɔrɔ u bolo Damangile ko u ka pistolet de signalisation ça fait ni marifa nana u bɛ min ci ka sommation kɛ ko o ka kɛ 2 pistolets ka k'u bɛɛ kun pistolet fila ko ka tila ka NVG d'infanterie ko k'o fila d'a mɔgɔ kelen-kelen bɛɛ ma voilà le type contrat kɔnɔna la fɛn min fɔra ko k'a di élément kelen-kelen bɛɛ ma o de ye nin o ta bannen ko ka 25 personnes de bɛ rotation kɛ o kɔrɔ su fɔra tile ka 25 personnes de bɛ garde kɛ o kɔrɔ ko 50 personnes de kan ka na 50 personnes du 25 bɛ repos la waati min na o b'a sɔrɔ 50 bɛ garde la maintenant n'i y'o 25 ta k'a lajɛ ko 25 fana équipe min bɛ rotation kɛ su o su ko o mɔgɔ min bɛ o équipe diriger ko ka grade dɔgɔyalenba ka kɛ adjudant ye ko ka grade dɔgɔyalenba ka kɛ adjudant ye
Damangele, ils ont un centre de commandement. Au centre de commandement, il faut que caméra mimbe, avec un aéroport bien filmé, on fait. Oui. À porter l'emporter de dos. Donc, ça veut dire que l'aéroport du Mali était espionné, c'était sous contrôle d'une entreprise simple de location d'avions. Et ça, c'est l'avion de lui. Ota banene pour poste de contrôle fene douma. Au poste de contrôle fene, au minimum il faut un sous-officier qui coordonne ça. Caméra ou bien, fait ou bien, nénédou. Donc d'un régime mounutara, au mokodoba kalama. Flana est mouillé. Au koro, korvar état ba kalama parce que contrat est kalajé. C'est signé, c'est représenté par un général. Sabana ye mun ye Allemagne min bɔra k'a fɔ ko a y'u bila i ma ye Allemagne ko k'u bila ko mercenaire tɛ a don ta bɔ tan Allemagne b'a kalama ONU min fana bɔra ko k'a fɔ ko a don ta bɔ tan ONU fana secrétaire général b'a kalama parce que u y'u ladon NSC sira de fɛ ni nin bɛ kun dugu min ka mɔgɔ la an ta ye ala kuma de ye dɛ ni jamana min y'a dɔn ko ni ɲɔgɔnna kɛr'i fɛ donc u bɛna 25-25 Damangelu kan ka mun de kɛ ou ne ne arme fene avion fa arme ntinda do la bi quoi Mali famo yende da seda délégation nyakoro comme kuma fla be kuma kono ko uta kalama flana mi ministre ne bora ko contrat ka ta kalama ko contrat kelimi allemand ni SAC ni korba état ni ngoche ko ta connaissance kalama mais ni papier mborami au 250 millions fene be versé Mexique au répartition fana tout fina parce que ça fait environ 1 midi par jour nous serons fana fi donc warko bebala non warko dande kundo ay va faire ni flé femi malien ka sengé ala ta ke fouyi sabe n'était Mali fama ko n'était Mali ministre ko Mali din toro la quoi na fara ko anga impôt taxi de besara ka don ka klaka fama do ka mo to ka donner armée ni ko imbe Sénat depuis 2019 premier détachement deuxième détachement troisième détachement, quatrième détachement, cinquième détachement, sixième détachement, septième détachement. Au septième détachement, mi fene kara ito do. Avion dans le septième détachement n'est pas sogoma. Mais ama yera sogoma metami. Ne bulu avion dans le huitième détachement di. Olu be yoro koloshi. Abeta ni septième détachement. O te relève de ya. Mais avion dans le septième détachement di. Et il y a un avion aussi qui était destiné à Gao. Armou mbenu ngoro nem ta jumena Gao. Nous korvar contingent be Gaodea. Mais ante tienda ila nyokona. Ni mi ado be déliqué, c'est tout. Mais dans l'histoire va nous juger tous. Ala be tien bangi be kilingle. Ni fanga be mo la, sebe mo la, avec mais be bandondo la. Parce que Mali conflit flené, do de bala ka munu. Ni ame naji avec do de chousa. Mali do de bala ku munu, Mali ka signé sikama. Mali famo wen de boka da korvar. Et fait, c'est da nyamo nyokoro. Maintenant, on est bien fait. Il faut une excuse publique. On a fait flana et mouillé. Akala de basique na diblin français maka avion takana Mali déstabilisé. Mais nous, au kake Mali, on veut mouner tien. Ne peut pas déliquer là au ben ninga. Akata fo Alassane fene akabo ben kilinya kama. Angan si kan badi en fo. Alassane ga excuse publique demander est-ce que public mou bi se ka asimi sutura sini. Abe asimi lakana sini. Abe Mali bolingela kono sini. Avec ça, on a le gouvernement qui se signe. Barsabla même ni fina ni mo nunu kele mon fleni. Malien beka ni vidéo noté kabla. Ko fait français bla ka fo ko ndoko ivaro français. Ko nunu dobe ko français non to ko double ko da tigi soro. Avec conflit français ni Mali te bio te signe o signe na ko. Don janko yi. Don janko yi. Mo be ka be fe ya jamana d'Afrique il frati a fait barama. Qui frati. Maintenant y Mali recommandation ça va me fo. Ko ya fa deli. Ko klaka nini ninge. Mais mumbe na soro galorate kuma ko fe ni tie be kuma ngono. Mi me Alassane Balika ya fa ke lecture qui sigi parler kono ka kala. Aka mo ne kata. Amanga teso. Abe mun tie. Fush. Au papier mon flène, on ne veut que ça veut dire tu déplores des manquements. Même ministre au Minkalani, l'État ivoirien déplore des manquements. Alassane Nga au discours là devant la tribune de l'ONU. Alassane il est revenu sur ça parce qu'Alema il n'a pas normalement le point à signer un discours effectivement il y a eu des manquements avec monsieur mais Alassane m'a dit donc ça veut dire que Mogobe y a pas de mais Alassane maintient le cap. Adunte en numéro avant Alassane Deti.
est-ce que sinima ni ko kɛra nin ko la delikɛla ninnu de bɛ ya est-ce que sinima delikɛla ninnu bɛ se ka na parce que entreprise b'u bolo ka entreprise menacelen don fɛnw kelen don c'est vrai u bɛ se ka na u bɛna balimaya ni sindiya la je suis d'accord mais est-ce que sinima ni ko wulila an bɛ taa ninnu de ka so wa an bɛ taa si yen de ya ninnu de bɛna don an jigi kɔrɔ parce que ils viennent c'est des opérateurs économiques u ka entreprise minnu bɛ yen u bɛna ka na a sauver. Moi, je sais pas. Nin ko in nɔgɔman gɛlɛman bɛ min munna delikɛlaw munna CEDEAO mɔgɔw pourquoi CEDEAO mɔgɔw taara kunun u ma se ka kuma i bɛ nin da jɔ mɔgɔ sira de yɛrɛ wele ko in laban cogo e bɛ nin da jɔ ɲɛkɔrɔ k'a bɛ delili kɛ mɔgɔ ma jaabi sɔrɔ comment c'est possible une entreprise commerciale peut prendre l'armée régulière d'un pays souverain ka tila ka type d'arme fɔ ko ka mun minɛ chaque élément 2 mètres heure AK-47 balle gros calibre 12,7 allez ni 6,6 2 fois 7x est-ce que b'a kalama diamètre 150 mm o ye kelen ye 108 mm o ye balle mun kan ka don a la arme de guerre o ye mun ye et encore deux NVG d'infanterie au minimum patrouille min bɛ ka mobile la munumunu SS bɛ mobile d'u ma u kan ka ko la munumunu na a mobile ka kɛ mobile ye non mais a tɛ se ka lakali o k'i bɔ yen tugun an ka aéroport la ça c'est un état dans un état journal le fixe kalan k'a lajɛ donc olu ka poste de commandement caméra min bɛ yen a bɛ aéroport bɛɛ couvrir donc olu yɛrɛ ka caméra puissant de n'anw yɛrɛ ta ye voilà donc ni nin bɛɛ kɔfɛ CEDEAO sɔnna ka mɔgɔ bila ka na CEDEAO bɔra ka minɛn kɔnɔ CEDEAO ka vocation ye économie de CEDEAO ka vocation ye sɔrɔ de fɛnw dɔrɔn de CEDEAO da don yɔrɔ jumɛn bɛ nin ko la ne bɛ ka nin type min fɛn na donc n'i ye nin ta k'a lajɛ i bɛna k'a fɔ Mali faama kɔrɔ dɔw bɛ yen olu bɛ nin ko kɔfɛ olu da bɛ nin na wari min bɛ verser mais contrat signé 2019 o faama caman kelen bɛ ka fugulan falen vive la transition je soutiens la transition olu da bɛ nin na olu b'u yɛrɛ sutura ni nin ye ni ko in senna Kɔrɔbɔrɔ sɔrɔsiw dɔrɔn tɛ jugé dɛ même les complices maliens u bɛ t'u jɔ baara la ne tɛ Famakɔrɔ foyi dɔn mais a bɛɛ dɔnnen don Kɔrɔbɔrɔ ka dossier la fo Kɔrɔbɔrɔ Famakɔrɔ min bɛ yen o tɔgɔ b'a la Mali Famakɔrɔ minnu bɛ yen bɛɛ y'i ta dɔn contrat signé 2019 wari min tun bɛ déposé n'i ye renseignement ta k'a lajɛ 250 millions wari min tun bɛ versé ninnu ye 25 millions jɔn de tun bɛ taa ni wari tɔ ye jɔn de tun bɛ taa ni wari tɔ ye 2019 2020 2021 n'an seginna fo 2019 ka ko in sɛgɛsɛgɛ parce que ko in taara ɲɛfɛ a bɛna taa f'a daminɛ de la voilà donc n'a taara daminɛ donc mɔgɔw de bɛ yen ni fanga yɛlɛmana dɔrɔn vive la transition olu caman de tun bɛ yen minnu tun bɛ fanga kɔrɔ gindo bɛ minnu bolo olu ma se ka boli u ma se ka bɔ ils sont obligés de soutenir la transition olu impliqué len don nin na donc n'i bɛ deli niveau la olu de bɛ téléphone ci a ye taa karisa fɛ a ye taa karisa fɛ karisa de bɛ se a y'aw cɛsiri koyi pourquoi on évite le jugement dans ce dossier est-ce que nin deliba min kɛra nin na ne ko ni Alassane kelen ka deli e ka deli min ka taa deli 27 ye bon Alassane kelen ka bɔ publiquement mun Alassane tɛ sɔn an ka Assimi yɛrɛ ɲininka est-ce que mun Alassane fɛnɛ tɛ excuse publique kɛ pourquoi mais bu kunu min ye mɔgɔ dabali ban mɔgɔ tile ne ye ne wele kɛ e yɛrɛ ka numéro minɛ ko mɔgɔ ninnu seginna bɛɛ tun bɛ ka jaabi min bɛna fɔ mɔgɔ ninnu ɲɛna kunu mais mɔgɔw ma jaabi sɔrɔ taara t'u ma fɛn fɔ non Nana Akufu tɛ se ka kuma Assimi ɲɛkɔrɔ wallahi n kala Ala la Nana Akufu se k'i ɲɛ jɔ don min na Mali bɛ gɛlɛya sɔrɔ Nana Akufu de tun bɛ CEDEAO président la mais a ye fɛn min dan an ka ɲani dan don sanction min qui est illégitime illégale et aujourd'hui tout le monde se mobilise pour soutenir Alassane contre le Mali ne ko ni ko min na ni ko ye Mali sɔrɔ Mali ka dɔn k'a kelen don Mali sanctionné la yan minnu bɛ ka na deli kɛ olu tun bɛ min delikɛlaw tun bɛ min minnu bɛ ka na fɔ bi k'a ye sabali a dɔn ta bɔ ta mais Alassane ka excuse kelen kɛ dɔrɔn bɛn ni kelenya kama ne denw de don ne dɔgɔninw Alassane yɛrɛ kana na Mali faamaw ye min fɔ a ka papier kɛ dɔrɔn a k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ k'a bɛ a reconnu k'a fɔ a t'a ka aéroport di bilen France avion ka wuli aéroport la ka na Mali bombarder mais o ye Mali ka hakɛ dɔ de ye o ye Mali ka hakɛ dɔ de ye mais ne ko Mali gouvernement bɔra k'a fɔ ko Kɔrɔbɔrɔ ko gouvernement ka taa kalama jɔn ye sɔsɔli kɛ jɔn est-ce que Kɔrɔbɔrɔ gouvernement bɔra k'o sɔsɔ wa Sadio Kamara ye Tɛnɛ Birama wele Assimi ye Alassane wele k'aw dɔnyɔrɔ bɛ nin na wa k'aw ye k'olu dɔnyɔrɔ t'a la mais le contrat est signé est-ce que b'a kalama l'État ivoirien est représenté par le général Lassana Doumbia mais ni nkalon bɛ kuma kɔnɔ on doit se méfier ça fait quoi Assimi ka ninnu bila mais a ka Assimi ka to justice kɔ ça fait nin fɛn fɛn filɛ nin ye
wallahi fɛn kelen bɛ Assimi protéger nin dossier la fɛn kelen bɛ transition protéger nin dossier la hali ni baara in bɛ kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ a ka to justice kɔ justice ka jugement rendi nin ko in ka ban an ka to justice kɔ hali n'u k'u b'u bila su in na a ka fɔ ko procureur général ka yamaruya ka k'a ye au moins ko dɔ kɔni kɛra ne bɛ conseil mun di o ye nin ye ne bɛ dan nin ma mais u minɛli fɛn tɛ se ma a tɔɔrɔ n'a fɛn bɛɛ Mali ko de don u juguya tɛ n kɔnɔ foyi foyi mais ni nkalon bɛ kuma kɔnɔ i farati nkalon na vous dites que il y a pas un lien contractuel alors que voilà un contrat dûment représenté par un Allemand Stéphane Heuchler et un général Lassana Doumbouya donc n bɛ fɛ ka min f'i ye nin ko la o y'o yɔrɔ ye. donc Bubu an b'o yɔrɔ datugu bi. a fɔ maliyɛn ye kuma bila fɔlɔ dɛ. ko bilali kuma minnu bɛ sen na o ye rumeur de ye. hali n'a y'a sɔrɔ bilali bɛ se ka kɛ de ne ka conseil di ye mun ye bilali ka kɛ suite à une décision judiciaire u ka to justice kɔ. donc bɛɛ tulo b'a la ko bilali ko in halisa ko b'a la k'a ma u ma bila fɔlɔ pepewu nka halisa an bɛ nalen bi. an solila ka wuli ni kibaruya min ye Burukina ye hali sisan kow ma jɛya kosɛbɛ ko dɔw tun bɛ Burukina kan coup d'état ko bɛ sen na dɔw wulila ka fanga dafiri surasi dɔw ye marifa ta fɔra ko président yɛrɛ ko a bɛ lahala dɔw la bu kuma caman fɔra la mais Burukina ko anw yɛrɛ cɛ firilen dɔ la parce que kabi ko in kɛra anw yɛrɛ maliyɛnw ma lafiya donc bu yala an kan ka jɔrɔ Burukina a fɛn bɛ s'a ma wa walima a fɛn tɛ s'a ma parce que anw bɛ cogo min na sisan est ce que Burukina ka coup d'état a tɔɔrɔ an bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ a la walima an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a la a ko in a bɛ enragé wa a tɛ enragé. Mali ka duwawu jaabi de bɛ ka munumunu CEDEAO dugu bɛɛ la Mali ye duwawu min kɛ a bɛ ka minɛ CEDEAO dugu bɛɛ ma. cogo di. o de bɛ ka minɛ Burukina ma. cogo di. Mali ye duwawu min kɛ Mali tɛ se ka lafiya abada ni Burukina ma lafiya Mali non ni Burukina ma lafiya Mali tɛ lafiya ni Niger ma lafiya Mali tɛ lafiya ni Côte d'Ivoire ma lafiya Mali tɛ lafiya n'Ala ka bɛ Mali lafiya Ala bɛ président de di ninnu bɛɛ ma minnu ni Assimi ye hakilina kelen. Damiba nana uniquement pour faire installer les terroristes. A ka mission principale kun y'o ye. Maintenant mission échouera cogo di kabini an nana u ye Blaise bila ka na kɛnɛ fɛ parce que ale ka mission tɛ dɔwɛrɛ foyi ye n'a ye destination kɛ Blaise de bɛ kow ɲɛdɔn kosɛbɛ mais y a un Mauritanien ko Moustapha Ag ale de ye Faransi ka pion yɛrɛ yɛrɛ même Mali ka corps minnu bɔra ka bɔ ni Mauritanie ye ale de kɛra sababu ye ka tila ka fɛn min rébellion reprend Mali ni Mauritanie frontière la ale de ye Blaise ka fɛn bɛɛ ale de bɛ Blaise ale yɛrɛ de ye Blaise mɔgɔ ko Blaise c'est Moustapha là qui est le cerveau de tout ale de ye Soumana Sise ka bilali négocier donc a bɛ ka Blaise de nana parce que Mauritanie justice kun kelen bɛ ka cɛ in condamné pour 20 ans mais u tila ka grâce k'a ye k'a bila ka na Moustapha in ka na ni ale nana ni Blaise ye ka na Blaise bila Damiba kɛrɛfɛ Damiba ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka Blaise ni Burukinabew don ɲɔgɔn na kɔfɛ ka fanga di Blaise ma parce que ni Blaise bɛ yen Blaise de bɛ rébellion in notion b'ale de la ale de bɛ fɛn caman dɔn barisabula bɛnkan min kɛra Ouagadougou k'a fɔ ko ka Kidali statut particulier dilan a papiers ni fɛnw Blaise de b'a ɲɛdɔn donc toujours accord de Ouagadougou accord d'Alger ni accord de Ouagadougou ni fɛn kɔnɔna la donc toujours Damiba ka mission de kun ye ka Blaise réinstaller maintenant baara kɛra mun ye Damiba ye double jeu ka sɔrɔ jigiya t'a la Damiba ye double jeu ka sɔrɔ jigiya t'a la cogo di n bɛna o cogo ɲɛfina Damiba de ye contrat d'armement commande passé Serbie ale ni Tchécoslovaquie ani Pologne ani Turquie Damiba ye 5 drones turcs by Aitar TPD o 5 Damiba y'o de commande kɛ Damiba ye à peu près 5500 mitrailleurs type AK-47 a y'o de commande kɛ avec des BTR des blindés aussi. Donc Damiba ye erreur filanan mun kɛ o kɛra mun ye Damiba ye commande passé ni port mun ye o port ninnu ye Faransi ka port de y'olu ye n'o ye Côte-d'Ivoire ale ni Togo donc l'État français a pris connaissance de ces commandes donc on a compris que Damiba veut que a ka yɛrɛ armée ka sɔrɔ k'i cuni Faransi i n'a fɔ Assimi y'a kɛ cogo jumɛn Faransi ko k'ale tɛ sigi k'o de lajɛ le 8 et le 9 septembre Faransi ye amiral dɔ ci ka taa Damiba fɛ yen un amiral là a y'a ci ka taa Damiba fɛ yen c'était le chef d'état-major adjoint particulier de Quai d'Orsay ka taa Damiba fɛ yen ka taa fɛn ninnu lajɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don ou bien ni nkalon don renseignement y'a yira k'a fɔ effectivement Damiba ye armement passé puis Damiba bɛ ka relation diversifiée donc Damiba ka premier ministre mun bɛ yen o yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko Faransi bɛ Mali Burukina kɔnɔ san joli ko dɔ ko ka fama donc a ye ton durci Damiba bɔra o la Damiba ka mission filanan kun ye mun ye ko Damiba kana Assimi Dala sunsun 46 militaires mun minɛlen don ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ ni ko in bɛ cogo min Mali kan ka taa discours jumɛn kalan o ni ɲɛkɔrɔ
m'a faamuya a nana Assimi ko a ma ko o kumana fɛn min ye 46 militaire ye Damba yɛrɛ ka taa n'a ye a b'a di Damba ma parce que Damba bɛ promotion kelen u ye formation kɛ Moritani ɲɔgɔn fɛ force spéciale formation ninnu kɛ Américain u bɛɛ formation baw kɛ Américain ka formation kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a nana a bɛ fɛ ka Mali piéger donc a nana Maliyɛnw ye information min d'a ma a taara a ye information di c'est faux information bɛɛ kɛra faux ye donc olu yɛrɛ bolo a y'a mugu b'u la filanan ye mun ye u y'a surprend a bɛ ka contacter ta ni Russie ye Nations Unies ka sommet in na donc Damba tɛ se k'u affaire kɛ tuguni donc Damba veut que ka Francis sago kɛ Damba bɛ fɛ k'i armer à la fois i n'a fɔ Mali y'a kɛ cogo min donc coup d'état mun bɛ ka fɛn bi tubabuw de b'a kɔfɛ c'est pour cela vers 14h u ye régime bila ka taa Damba protéger parce que Damba sɔnna ka fɔta bɛɛ ma donc e yɛrɛ bolo Damba ye Faransi trahi quoi Damba ye ko k'a bɛ Faransi trahi a ma se donc sisan nɔ u bɛ nɛgɛ k'a yɛlɛ k'a fɔ à tout moment u bɛ se k'i déstabiliser Damba ye Burkina gendarmerie de écarté ka bɔ baara in na gendarmerie fana taara Zungrana fana labɔ parce que Zungrana est aimé Zungrana est russophone Zungrana est Russie fiefie de Zungrana est Russie fiefie de dutu foyi t'o la wa coup d'état mais Russie koyi non les Russes vont intervenir président fila bɛ fɛ ka ko wɛrɛ de kɛ le peuple va trancher c'est pour cela peuple burkinabé b'a ka destin ta ni zen burkinabé t'u sigi k'u yɛrɛ lajɛ non burkinabé bɔ jɔnya la c'est fini c'est trois jeunes présidents n ka vidéo laban na n m'a fɔ n ko Damba na n'i ma na ko dɔ b'i kunbɛn depuis que Damba surprend armement sanni na ko service de renseignement mais Damba tun bɛ se ka na ni Mali de ye a fɔ mun na Damba ye minɛn minnu san Damba tun bɛ minɛn ninnu na Algérie de Algérie maintenant a b'u transiter ni Mali ye ka don n'a ye n'a ye Damba ja Damba tun bɛ fara Assimi ni Doumbouya kan ka don n'a ka minɛnw ye Guinée fɛ n'a donna ka minɛnw ye Guinée fɛ a bɛ tɛmɛ n'a ye Mali fɛ a bɛ taa servir mais Togo ni Côte d'Ivoire port e bɛ se ka na ni minɛn jumɛn ye o ko tɛ ye e bɛ se ka na ni minɛn jumɛn k'i bɛ ye donc militairement Damba yɛrɛ kunkolo ma baara kɛ donc e yɛrɛ bolo ni nin coup d'état in réussira sisan ni CEDEAO fana affaibli o sera affaiblilen de o Sénégal ni Mali ni Burkina olu bɛna jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que Zungrana mun bɛ yen Zungrana tɛ se ka taa Zungrana ye Blaise ka kasoladen kɔrɔ de Zungrana tɛ Blaise fɛ hali fitinin donc gendarme taara Damba labɔ Zungrana labɔ u ye Zungrana bɔ yɔrɔ min na dɔrɔn Zungrana est très aimé donc a mana kɛ cogo o cogo Russie fana bɛ intervenir na u bɛ force minnu taara parce que Français ye régime bila ka taa pour que ka taa Damiba soutenir parce que Damba bɛ yɔrɔ min na u bɛ pour parler la Damba koronin n'u bolo jusqu'à présent mɔgɔ si tɛ se ka foyi fɔ ko in na le coup d'état n'est pas encore consommé bɛɛ bɛ se k'i ta fɔ mais réalité ma dɔn hali bi parce que k'an tilalen don caman ye gendarmerie mun écartera carrément gendarme bɛ Zungrana kɔ o fana arme lourde b'u fana bolo donc u y'u tila fila ye dɔw taara RTB minɛ u y'a radio tigɛ ka télé tigɛ bɛɛ bɛ k'i fɛla de fɔ bi sinon rien n'est concret français kun taara k'u ta Damba appuyé parce que Damba sɔnna ka fɔta bɛɛ ma sa non a sɔnna Faransi non a bɛ sɔn mais population t'a la o mais o banna o fanga tɛ Damba bolo bilen Damba sɔnna a gɛlɛyalen de donc Burkina peuple fana déterminé don u bɔra u ye fan bɛɛ minɛ donc aujourd'hui est-ce que bi Zungrana fana tɛ se ka armée dugu wɛrɛ fana fɛ tugun pour que a ka se ka résister ka Burkina bɔ ni jɔnya bolo parce que le peuple est déterminé o de y'a kɛ su in na bɛ gɛlɛya Burkina kosɛbɛ Burkina bɛ se ka Burkina sɔrɔ bɛ déterminé su in na de parce que armée contrôle tɛ mɔgɔ si bolo bilen bɛɛ de fara la mɔgɔ si se k'i jɔ bi k'a fɔ ko Burkina k'anw tilala ka ban Faransi contacté bɛ yɔrɔ min na foyi tɛ se ka kɛ o parce que aujourd'hui i bɛ t'i miiri u ka commandement bɛ mɔgɔ bolo u bɛɛ bɛ Zungrana kɔ mais maintenant minnu bɛ Faransi ka valet kɔnɔna la olu bɛ Damiba kɔ donc su in na de bɛna kɛ ko yɛrɛ décidé yɔrɔ ye parce que quel qu'en soit aujourd'hui Irisiw ni Chinois fana bɛna participer nin de la n'i ye marifa ta olu fana bɛ t'i dɛmɛ pour que i ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko ma donc ne b'a dɔn k'a fɔ olu fana ye mɔgɔ bila ka taa Zungrana fana soutenir bi parce que bu ko bɛ ka taa bolo min kan de est ce que an t'an sigi n'a ye don dɔ nataw la Faransi ni Irisiw bɛna kari ɲɔgɔn na Afrique yan mais o diyagoya de o parce que ne b'a dɔn bi Zungrana bɛ ka résister cogo min na quel qu'en soit Irisi dɔw ni Irisi t'a kɔfɛ Irisi bolofara dɔ b'a kɔfɛ olu b'a appuyer olu bɛ ka appuyer quel qu'en soit n'i y'a ye Zungrana résister ka bi parce que Zungrana ye Damba minɛ ka taa yɔrɔ min na hali sisan Français ka radar ma ye Français ka satellite u ma se ka foyi ye fɔlɔ donc ça c'est la première Damba yɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ si t'a yɔrɔ dɔn donc ko pour parler bɛ sen na bon ni de jateminɛ kɛ délation fana ma kɛ bon bi ninnu résister kabini sɔgɔma cogo min na i bɛ taa sɔrɔ puissance dɔ fana bɛ ka Zungrana fana soutenir mais bu an y'a kuma mɛn ko u ko k'a bɛ danger lieu sur donc e yɛrɛ bolo Faransi ka radar min fɛnw u ma se ka nin yɔrɔ dɔn
donc Russie de bɛ ko in kɔfɛ walima Chinois olu dɔw de bɛ cɛ kɔfɛ. Mais o ye diyagoya ye puissance dɔ bɛ parce que puissance se k'u sigi ka Afrique lajɛ bi e ma Poutine ka sɔgɔmada na déclaration kalatɔ ya quand il a déjà annexé les 4 territoires ukrainiens mais e ma Poutine ka bi jɔpa ya. Kherson ni Mariupol. Ayi Poutine ye les 4 grands territoires là a y'a bɛɛ annexé bi mais discours mun kalan France 24 la t'a la mɛ a y'a yira k'a fɔ Afrique bɛ jɔnya min na. Est-ce que kalama néocolonialisme kan kana u bɛ fɛ ka na Afrique recoloniser min kɛ k'a tɛ ɲɛ sɔrɔ tugun. Donc ni France Afrique bannen. Ayo kɔni an b'an kɔ don o la de. Donc le peuple burkinabé aussi c'est un peuple insoumis. Et puis u bɛ ka bɔ ka Mali soutenir. Et même sini Burkina délégation kan ka na Mali la. Burkina délégation kan ka na Mali la ka na Mali soutenir. Donc u bɛ yɔrɔ min na ko bi u ye nin fɔ Damba fait tout pour que Assimila dege. Et bana bɛ la bana bɛ ne la ni ye bana fura ta u ka bana nɔgɔyara. Mais État fera la dégâts. Donc aujourd'hui, la France ne peut pas servir à tête à fouille que tout. Fouille. Bien la flèche tient bang. Bon, dans ma tête à la bloc, parce qu'il a fait un double jeu. Donc français. Les Français n'a clair à la blanc, il fait tout le temps. Il s'agit de Zourana et. On le sait, ça fait que Zourana bleu. Zourana aussi est bien protégé. Non, au banon, ni Zourana réservé la plus sur ma fausse sable, on a de Zourana fait quoi fait. Et à la Zourana qui est là, beaucoup quand même tout Zourana pour ça. C'est que Akana, quand il est à courir ça. Militairement, quand il est à courir il peut avoir des régiments et des camps. Allez, c'est armée bolofara kacha quoi. Armée bolofara kacha. Ni est jamais tous les codes droits, nous connaissons encore de vie. Donc aujourd'hui, Burkinabé est déterminé sur n'a pas de peuple besoin de n'importe. Donc France bolo bɛ ka bɔ a la parce que olu de Damba bila ni gɛlɛya kɔnɔna la ka tila ka fɔ k'u bɛ Damba la bɔ tuguni parce que u bɛ fɛ ka yira Damba la i ye min kana an b'a kalama à tout moment on peut te sauver mais le peuple a pris son destin en main est-ce que mun de bɛna kɛ wa an tɛ se ka foyi fɔ mais su na kɔni peuple burkinabé bɛ se ka i déterminer kosɛbɛ ni wulikajɔ caman ye mais n'ala ye Zougorana kɔni gagné o ye Mali fɛnɛ kelen ka o ye Boni Mopti Koro Bankas o y'olu libérer carrément o y'olu libérer cogo min na parce que la route de poisson min bɛ bɔ Koro ka taa Burkina a b'i kunna ko o bɛ Mali bɛ ka gɛlɛyaba de sɔrɔ n'o route de poisson ye donc o sira min bɛ yen n'o ye Burkina territoire ye o yɔrɔ labilalen don terroristes ye terroristes bɛ don o fɛ ka na tiɲɛni kɛ Koro ani Bankas. Parce que Damima ye Bazoum fana tun y'a fɛ a n'o tun y'a kɔrɔ dɔ siɲɛ ko ka se ka u ka yɔrɔ dɔ ani Bazoum fana tun bɛ janfa dɔ la parce que an ka mɔgɔ min bɛ bɔ Niger ni Burkina frontière in de fɛ an ka tiɲɛni fan. Mais o de kun ani Bazoum y'o signé de pour que la zone de Gourma k'o bin la zone de 3 frontières faut k'o bin donc ale ni Niger de tun b'o janfa na contour janfa na Mali contour la mais on a ta o ta Damiba tun bɛ double jeu de la ça va bɛ ka nin kɛ parce que a nana kama a sigira président don a bɛ Faransi sago kɛ mais a bɛ k'i den k'i yɛrɛ armée. Mais a erreur kɛra mun ye a fila port de la ale tun bɛ nin kɛ ni Algérie de Algérie port de n'ale tun taara ni minɛnw ye Algérie a tun bɛ minɛnw taara Mali de bɛ se ka Burkina dɛmɛ bi quoi parce que ni Damba ko k'a bɛ minɛn san sira o sira fɛ n'a ma tɛmɛ Mali fɛ a tɛ se ka lasɔrɔ. Non bana min bɛ Burkina fo Mali de ka. Bana min bɛ Burkina bi bi in na Mali de bɛ se k'a furakɛ Mali de bɛ se k'a bana furakɛ. Mais bu an y'a ye semaine ɲɛkɔrɔla la Damiba a ye visite kɛ yɔrɔ caman a taara Alassane fɛ yen a taara Bazoum fɛ a taara yɔrɔ caman na quoi bon n'i y'a ta k'a lajɛ Alassane ni Faransi ka surun yala e yɛrɛ bolo e ko a tun bɛ fɛ ka Faransi trahir yala est ce que Alassane tun tɛna bilasira o sira ninnu kan. A taara e yɛrɛ expliquer de a ka minɛn minnu sanni yɛrɛ ne y'o f'i ye kuma daminɛ la o Damba yɛrɛ minɛn san de la o dagalen tɛ Afrique président si o tɛ minɛn san ka Faransi balolen to i b'i ka armée confier Faransi de la Faransi de bɛ t'i sauver. Accord défensif. Accord défensif. Parce que ni accord défensif ta kala jɛ Mali ka accord défensif kɔnɔ ni y'a a sixième article ta kala jɛ a b'a kɔnɔ ko ni gɛlɛya o gɛlɛya y'i sɔrɔ k'i bɛ bolo bila Faransi de ma Faransi de bɛ n'i bɔ bolo la donc Faransi tɛ mɔgɔ si to yen ka armement san k'i yɛrɛ armée n'a fɔ Mali ye min ɲɔgɔnna kɛ a t'a yɛrɛ to mɔgɔ si bolo c'est pour cela a ye nin ye k'a bɛ Damba bagabaga bi Ala y'a kɛ bagabaga taara ka Faransi yɛrɛ bolo da c'est pour ça u ye ko sugu bɛɛ kɛ pour que na au secours à Damba bi u ma ɲɛ sɔrɔ ko ma donc nin b'a yira n na k'a fɔ doute t'a la puissance dɔ fana bɛ Zougorana kɔfɛ min fana bɛ ka Zougorana dɛmɛ kosɛbɛ donc a bɛna kɛ min ye bi alhamdulilayi Ala k'a kɛ Mali ka hɛrɛ bɛ mun na Burkinabéw ka hɛrɛ bɛ mun na Ala k'a ko ye Burkinabéw ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ bolo Ala k'a laban o ta ma parce que avec les valeurs de la France an tɛ bɔ nɔgɔ la quoi bi bɛɛ u bɛɛ jɔrɔlen don parce que ni Burkina bɔra France bolo Côte-d'Ivoire bɛ bɔ a bolo o ye diyagoya de. Est-ce que hali Sénégal ninnu bɛɛ tɛna mun. Non Sénégal ta n tɛ se ka fɛn fɔ la mais Burkina ni Sénégal Burkina ni Côte-d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn caman na dɛ ah oui n b'o f'i ɲɛna dɛ. Donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko an fana k'an sigi n'a ye don n'a nataw la Ivoirien fana bɛna Alassane gɛn ka bɔ fanga la. Ne tɛ se k'o fɔ o bɛ dépend Côte d'Ivoire population de la nin bɛɛ la c'est la population qui détermine le sort de tout un chacun Mali ta filɛ nin ye Assimi tɛ o
wage tɛ fɛn tɛ maliyɛn ni maliyɛnw de wulila k'u cɛsiri bon kabiri kunun burukinabe wulilen don kabiri kunun mais burukinabe fɔlɔ de wulila o n'i ye armée ja jɔlen dɔrɔn population de bɛ wuli ka ko dɔ kɛ donc ka kuma la surunya dɔrɔn comme fitiri sera k'a fɔ dɔrɔn bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi session tendulenba don Damiba ka minɛliko a dalu a tɛ mɔgɔ si bolo Damiba kɔni vraiment a kɔni tɛ a yɛrɛ bolo wa a tununen fɛnɛ don donc Zougorana aussi il est très aimé par le peuple burkinabé burkinabéw b'a kɔ kosɛbɛ wulikajɔ caman bɛ sen na donc su in na de sa komi sufɛ kɛlɛ de ka nɔgɔn hali riches yɛrɛ ma chinois bɛ se sufɛ kɛlɛ la chinois ni riches bɛ se sufɛ kɛlɛ la les combats nocturnes parce que minɛn caman b'u bolo olu infrarouge de b'olu la bon su in na de sa a bɛ se 4 heures du matin ma waati min na o b'a sɔrɔ ko caman kɛra sini kɔni sini midi b'a sɔrɔ déclaration kɛra parce que su in na de forces bɛ ɲɔgɔn attaquer kosɛbɛ ka caya puissance fila minnu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn tɛ ka caya bon sufɛ kɛlɛ dun faransi tɛ se o la faransi tɛ sufɛ kɛlɛ la a fɔrɔlenba tɛ sufɛ kɛlɛ la quoi parce que minɛn minnu b'a bolo minɛn soviétique kelenba tɛ a bɛɛ Afrique de l'Ouest dugu bɛɛ n'a bɛ daminɛ Mali an b'a fɔ ko Mali n'i ma fɔra Mali la barika min bɛ Mali ko ye est ce que i b'a kalama est ce que i bɛ Mali ko in kalama an b'a fɔ mɔgɔw ye barika tan tɛ Mali ko valeur dɔn parce que n'i tɛ histoire dɔn i tɛ Mali valeur dɔn quoi ni Mali ye fɛn fɛn daminɛ to a la walayi Musabu i ka hɛrɛ b'o la nin révolution in daminɛ filɛ Mali de la nin ye tan wa a bɛ laban Mali ta nin ma parce que Burukina ni Mali bɛ tan de peuple ye ɲɔgɔn faamu quoi même si n'u ka délégation dɔ kan ka na an b'u fo kosɛbɛ n'o ye Buba n'a ka délégation an b'u recevoir Mali la yan sini donc voilà un peu la situation. Donc Bubu hakili la caman ba fɔra an b'a lajɛ ni Ala sɔnna ni situation mana kɛ cogo min na sini fɛnɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka o détails di ni déclaration kɛra ni ko taara tagabolo min na komi yɛrɛ burkinabéw bɛ communication hali sisan wa mɔgɔbaw tun bɛ k'i wele donc n b'a dɔn a fɛnɛ bɛna to ka information fara ɲɔgɔn kan. peuple bɛɛ de b'a kelen ani Niger bɛ contact la ani Burkina bɛ contact la ani Côte d'Ivoire bɛ contact la il faut que le peuple de la CEDEAO se réveille ça veut quoi président ninnu tɛ dɛ fo CEDEAO yɛrɛ population de kan ka fara ɲɔgɔn kan an b'o baara de la o. an bɛ panafricain an bɛ ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan président n'a ye président jɔ ka ɲuman kɛ n'a m'u jɔ u k'a to yen ni peuple bɛnna kelen kan choix tɛ yen o donc vraiment c'est un peu ça. D'accord donc an balimaw nin kun y'a ni Mabel Jawara ye Burkina situation a ko kɔni halisa c'est flou a ko ma walawala kosɛbɛ nka an bɛ to kibaruya ɲini na fo sini fɛnɛ ni min bɔra a la n'Ala sɔnna ni déclaration kɔfɛ ani ko caman an bɛna an sigi fɛnɛ min b'a fɛ ka da o kan a bɛ sɔrɔ ka analyse fɛnɛ ta tuguni donc min sɔrɔla Kabala TV kan Media ATV kan Musabugu 24 Mabel page donc o de ye nin ye an b'a fɔ k'an bɛn détail tɔw la sini n'Ala ye an si dɔ k'a kɔnɔ merci k'an bɛn.